Ne tɔgɔ ye Umar B Sidibe n ye kunnafonidila ye Renouveau la ani n ye kuma lasela ye Renouveau tɔgɔ la aw bɛna ɲininkali kɛ dossier min kan n'o ye Razbachi ka dossier ye. An y'a mɛn k'a fɔ aw ka kunnafonidila dɔ n'o ye Mohamed Bachili ye k'ale kɔni minɛna an bɛ fɛ i ka kuma ɲɛ o kan. Ayiwa i n'a fɔ dugu bɛɛ lajɛlen b'a kalama tɛnɛndon fitiri da waati an bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni sɔrɔ ko finitigi maa fila olu taara Razbachi nɔfɛ ko k'u bɛ baara kɛ sécurité d'État la ko Razbachi ka tugu kɔ hakili la an ye kunnafoni mɛn i n'a fɔ maliden tɔw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn cogo min u ni Razbachi kɔni taara u taara yɔrɔ la fo ka se bi ma anw t'a dɔn Razbachi kɔni officiellement a bɛ yɔrɔ min maa jumɛnw y'a minɛ hali n'a y'a sɔrɔ maa fila mun kun nana k'olu bɛ baara kɛ essai la officiellement kɔni a ma kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko maa minnu y'a minɛ u ka identité walima a bɛ yɔrɔ min bi na an bɛ se ka mun fɔ a la o ye dusumakasi de bɛ anw kan bi barisa anw baarakɛɲɔgɔn de don n'a fɔra ko i baarakɛɲɔgɔn tununna nin cogo la i t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min i dusu bɛ kasi i ka welewelemada bɛ kɛ min ye o ye ka ɲɛsin jamana marabaaw ma barisa olu de kan ka bɛɛ lajɛlen lakana mɔgɔninfinw ani i bolofɛnw ni mɔgɔninfin kuturu yɛrɛ kɔni o tununna a ka ca Ala fɛ an bɛ an ɲɛsin jamana marabagaw ma bi nin waati in na n'olu ye autorité transitoire ye u k'a fɔ an ɲɛna Razbachi bɛ min a bɛ maa jumɛnw bolo jalakili jumɛn taara ka ɲɛsin a ma hali bi an kɔni b'o ɲininkaliw kunpan na anw ma se k'o sɔrɔ. Yala sigana b'aw la k'a fɔ kun kelen dɔ la minɛna bi na anw tɛ se k'o fɔ hali n'a y'a sɔrɔ an ɲan bɛ sɛbɛnfura dɔw la bɔlɔlɔ sanfɛ sɛbɛnfura minnu b'a jira k'a fɔ ko anw baarakɛɲɔgɔn Razbachi ko nɔ bɛ o ni maaw jɛlen don ko ma walasa ka cɛmancɛ fanga in ka a yuguba walima k'a bɔ a dagolo kan anw tɛ se ka kala turu o sɛbɛnfuraw la barisa an fana y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ i n'a fɔ aw y'a ye cogo min o sɛbɛnfura sugu ninnu kɔni n'o ye article ninnu ye an t'a dɔn a dilanna maaw fɛ an t'a dɔn maa minnu y'a dilan k'a cari bɔlɔlɔ sanfɛ u ŋaniya ye mun ye maa jumɛn bɔ a kɔfɛ anw t'o dɔn anw tɛ se k'o kɛ baarakɛminɛ ye an bɛ se ka mun kɛ baarakɛminɛ ye o ye ni jamana marabagaw n'olu ye kuma fɔ k'a jira k'a fɔ a b'olu bolo an dun b'a dɔn Razbachi ye maa lakodɔnnen don maa gansan tɛ maliyɛn gansan tɛ a ka ko ka bon kosɛbɛ i n'a fɔ a minɛli min kɛra sisan walima a tununi min kɛra aw ɲɛ bɛ dusumakasa la bɔlɔlɔw sanfɛ aw ɲɛ bɛ malidenw na u b'u ka manifestation jira kariw kɔnɔ duguw kɔnɔ fan bɛɛ fɛ mais o bɛɛ n'a ta bi jamana marabaaw ma kan bɔ k'a jira k'a fɔ an b'a kan k'a ɲini walima a bɛ anw bolo u m'o o kan fɔ anw ɲɛna o bɛ sigana don maaw dusukun na kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ anw tɛ taa o terrain kan kosɛbɛ barisa anw ye kunnafoni di so de ye donc an bɛ baara kɛ kunnafoni min b'an bolo an bɛ baara kɛ n'o ye ka malidenw ladɔnniya dɔrɔn Razbachi jɛɲɔgɔnw u kamana gannen don bi kosɛbɛ barisa anw groupe Renouveau la anw t'a dɔn anw cakɛɲɔgɔn min ni a bɛ jamukan ɲɛnamaya anw fɛ yen araba o araba n'an ko a ma ko grand dossier n'o ye Razbachi ye anw t'a a yɔrɔ dɔn jamana marabaaw ma kunnafoni fɔ an ɲɛna fɔlɔ ko a bɛ lahala mun na o ma fɔ anw ɲɛna donc anw n'an ka dusumakasi de bɛ ɲɔgɔn na an bɛ min fɔ dɔrɔn o ye k'a fɔ jamana lakana jamanadenw lakana o bɛ jamana marabagaw de bolo donc fɛn o fɛn bɛ na se Razbachi ma nin ko in kɔnɔ n'o on tient jamana marabaaw a b'olu de ka responsabilité kɔnɔ c'est à eux ka information di mɔgɔw ma a la a ko bɛ lahala min na an kɔni sigilen don k'a ɲɛ bɛn o jamana marabagaw ma nin waati in na. I bɔra k'a fɔ sago mɔgɔ caman ye wulikajɔ kɛ walasa a ka se ka labila nka aw minnu y'a baarakɛɲɔgɔn yala aw kɛlen don ka wulikajɔw boloda wagati nataw la walasa a ka se ka a ka labilali fɛngɛ. Hakili la jamana bɛ cogoya min na bi a lahala dogolen tɛ mɔgɔ si la i bɛ fɛn o fɛn kɛ jamana in kɔnɔ bi i kan k'a kɛ ni hakili ye an ye kunnafoni mɛn an ma sigi an ka wulikajɔw bonyana an ye communiqué fɔlɔ kɛ a nɔgɔni na hakili la malidenw bɛɛ lajɛlen kɛra o communiqué seere ye an kɛlen don ka welewelemada kɛ maa fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye anw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ an baarakɛɲɔgɔn kan an kɛlen don ka wulikajɔw kɛ jango olu bɛɛ lajɛlen da ka dɔn a ko la aw yɛrɛ ye kunu walima kunasini kunu maison de la presse la kunnafonidilaw ka ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka welewelemada kɛ ka mobilisation générale k'o sonné jango maliden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko bɛ dugu la hakili la o wulikajɔw kɔfɛ an kan ka fɛn minnu kɛ don nataw la
an n'olu kɛ gafe ye k'o da malidenw tulo kan ka min fɔ dɔrɔn min bɛ perepere latigɛ tant que Razbati ko in an ma a tiɲɛ dɔn an ka wulikajɔ kɔni a tɛ dabila wa an tɛna an sigi ka ko to nin cogo la. hali n'a sɔrɔ i da magara a la i ka kuma kɔnɔ yala kumakan laban na e bɛ se ka mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye walima jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ye nin ko in na. oui an bɛ min fɔ dɔrɔn o ye k'a fɔ an bɛ démocratie fanga de la an bɛ bɛɛ jɛ fanga la liberté d'expression o yamaruyalen n'o bɛɛ la hali n'a y'a sɔrɔ n bɛ segin a kan anw tɛ a minɛli kun dɔn fɔlɔ kun ma fɔ an ɲɛna ko nin ne reprochelen no a la nka ɲan'o cɛ an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka n'u nɔ bɛ nin ko in na u ka ɲɛfɔli kɛ n'u nɔ t'a la u k'a ɲini ka n'a di Razbati segin a somɔgɔw ma ka n'a segin a baarakɛɲɔgɔnw ma o de bɛ na ni basigi ye jamana kɔnɔ nin waati in na ni a y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw nɔ b'a la ayiwa n'u y'a labila Razbati tɛ maa ye ko maa dogonen don hakili la don tɛmɛnenw na jamana sariya mako sera a ma a ye wele jaabi a m'i dogo a m'i ban ka taa cette fois-ci n'a y'a sɔrɔ a nɔ bɛ ko dɔ fana na u k'a labila n'u mako b'a la u n'a wele an b'a dɔn maa don min ni a yɛrɛ ka tɔn sigi kan ko collectif pour la défense de la république o ye ka jamana lafasa ka jamanadenw lafasa ka jamana sariyaw lafasa o maa sugu ne ma da la ni sariya ye ni jamana ye wele bila o ma k'u b'a fɛ k'a lamɛn ko nin ban k'o lamɛn fo o ko ka taa kɛ ka se nin cogoya la maa tɛ o taa cogo dɔn maa t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min maa t'a wele kun dɔn donc o bɛ mɔgɔw dusuma kasi kosɛbɛ donc ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɔrɔn u ka a labila ni ko min bɛ yen kɔfɛ u na o gérer justice ka bolo kan o de ye an ka welewelemada ye renouveau tɔgɔ la.